Chad foroba sɔrɔdasiw ka jarasisiba u ye min wele ko Askanit kɛra sababu ye ka dansagokɛla 297 ɲɔgɔnna faga nka sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso y'a jira k'a fɔ ko u nisɔngoyalen bɛ a lase k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 27 nin tora a senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi 24 ani sivili mɔgɔ 3 ka fara o kan u y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 41 olu joginna a senfɛ nin détail ninnu bɛɛ lajɛlen dira Chad état-major général ka kumalatɛmɛla général Shanana Isaka Ashek fɛ tarata don na kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen yaasa ka laselikanw di u ka nin jarasisiba in baaraw kan an bɛ don min na i ko bi Boko Haram dagayɔrɔ bɛɛ cira Chad dugukolo kan an ka sanfɛ gosiliw ani duguma gosiliw faralen ɲɔgɔn kan waati kelen kɔnɔna na kɛra sababu ye ka dankari kɛ dansagokɛlaw dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka dugukolo kan a ka fɔ la octobre kalo u laban waati ninnu na Boko Haram ka dankariba an ka sɔrɔdasiw ka base dɔ kan Lac Chad sigidaw la kɛra sababu ye ka mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na an ka sɔrɔdasiw cɛla ni jate ninnu dira Chad foroba fanga fɛ Boko Haram ka nin dankariba ni sɔrɔdasiw ka kɔseginna président Mahamat Idriss Déby Itno tun ye laseliw kɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna a ka sɔrɔdasiw ɲɛminɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ka taa Lac Chad province sigida ninnu na taa Boko Haram si latunu pewu k'a daga bɔ u da la